أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تعرف سلامو أمبي فلو أمبي على فو أمبي على بركة. نعم. أمبي على ولي مندو بشوينا. نعم. كبتو وغلو كلي سبا ساكلو نانينا سابا فلا أني مغان ناني ودو أمبي بمكو. نعم. أمبي نيامكرو ودو أمبالما كي أنانجي نيونغي نانغانوبا. نعم. نو مالكي سو ودو ميمي جاكو كي سوكوبا كونو سكتالا سونغولو لا على بركة لا أمبي سيغا فيا. نعم. كفولي كي كدوغو كي شين أبي كبه سونغولو كلي مغا أني ناني. نعم. أمبي ودلا ودو مالكي نا فاو مالكي نا كورو نعم. مالكي ني أبالمو أنا سنديو كنا نيدا نديما سنماكا والله نمغلا نكنه كنه باي ودو سلامه فلانا نيوزرو على نيدا كما. نعم. على كما كانوا نوروي والله كدو أن الله هرب جلياتي تعرف وعلى كما كانوا نوروي نعم. كجي جليا نويا بلو شين جينا كونو فتوي فو ودو والله parce que fengo fembe nati to sena o to fu شين note barka bi ni jena ya نعم. jete klunga yoro de تعرف aljine bi ni jena ya نعم. jete klunga yoro أبدا mais ni don ba kele ka fi ko je fuwe koro de be pmaina شين والله parce que atito sena ودو Allah maga isagai نعم. je la maga isagai والله opma amen isaga minani نعم. amin la maga min gani isagai na sayyidina ali ko ako nyanama ya sabade ko kunu ni bi ani shini na ko kunu ndara kaba fere tibulo ka segini oye otuma ko shini yeba ye ala jonye koro ni ala hinana mamina bi shini ye na ko mumini bi donyuma mina otuma oyi ka bara nyuma ke wati الله أكبر تعرف ni yanga here wati di ودو wa mota do fiyo kibi here kono foni bora here la kadu toro kono islamo ka here pman yode الله أكبر opuma ni kene mi yere bi ala ka kabako yira والله ka fo ay nyon soro ya ala nyada kama نعم. ay nyon kanu ala kama an tugura nyongo ala kama wa an sigira ala kama dumunu kofe senu kofe fe be kofe ka nyo hagli jigi ala ka qur'ane aya kelena ni kene ka bo ala bolo kene de kene la belebele والله ودو ni ala ko kene ba ala ka kene ba te kene yanga ala ka kene ba abi minge kene ka o de bunye kene na ala bolo الله أكبر opma ni kene minga bo شين ka so ge asigiba wore والله ama fawfu نعم. ka an korofu ku barka daya ku wole mando نعم. ni duna duin kono ya abi miri jigi ban ngodela walma abi miri jigi yere ka dugula والله o on bora ban ngom ga ba miri jigi sodela نعم. beni kliya bi yoro mi ni duna e duguba kono ati miri foila dambe dugu ko والله نبرشي bursu konna ko ni شين parce que duguba konna be yoro na bi be kara yere ku shiti shibuye والله mais ni duna e ba do dambe biya ladriya biya dania biya nyogom bunya biya شين on yo e dro ibi lafiya والله nin kana bay ودو folo ami ala yɛrɛ fo k'ala barikada ala min hinɛ nana k'an kɛ adamaden hakilitigi ye نعم. a ma sɔn k'an kɛ bagan ye أي an bɔra sisan ka sogo san ka sogo ɲimi نعم. o ye dafɛ dɔ sogo ye والله ala y'o duni daga aw ye mais ala yɛrɛ ye adamaden bonya ka tila k'a bonya ka tila k'a fɔ ni maa min y'aw dɔ sogo dun ni ala b'o don janɛma kɔnɔ الله أكبر tellement mɔgɔ bonyana ala ma sɔn a sogo ka dun شين ni min y'a dun fana k'i ye jurumu kɛ mais dafɛ tɔw sogo bɛ sa an fɛ k'o dun f'an b'a kolo pɛrɛ والله an kan ka ala fo de كاكا o kɔfɛ an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini alaba in fɛ
ako ke cido la so hera maka no e muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana so dinge sanmu ana ka sahaba nyumu ani mugo nyuma munun tugura ala kira bala ni bara nyumange ala ka anfaroka amin mbado kira bay sallallahu alaihi wasallam ala ko kira ga hagala ni ala ye kira muhammadu ci mungo so je ka se ka balo hera la debo nga se ka nema so wallahi odo sangare ala ma kira ci ni marfay ama ci ni muruwe ama ci ni kalabiye bal ala ye kira ci wa kira be ci ni magan gelende mashite fo ala ne kira allah wa kira be ka magan flade ay nyuma ka ga juguma dabla ni kira be ka wele day wallahi bo kurane yɛrɛ mun bɛ bɛɛ bi bɛn ne ma ka ɲuman kɛ ka juguman to yen ɲuman kɛ ka juguman to yen ɲuman kɛ ka juguman to yen ala ye kiraw ci 1 ni 2 ɲuman kɛ ka juguman to yen fo kira sera 313 ma kuma foyi t'u da ma wɛrɛ tɛ fo ala ne ye kira ye ɲuman kɛ juguman to yen kira ninnu kɔfɛ kun ka nabi ɲumanw ci kun 2,400 o nabi ɲuman ninnu ka laban ani kiraw ka laban o de ye muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam o taatɔ ko ali ulama warasatɔ ni biya ye ko aw dɔnnibaw de jɔ mɛ kiraw ni nabi ɲumanw tiɲɛta yɔrɔ la a kana da de dɛ a ye min dɔn ala ka kuranɛ na a k'a fɔ mɔgɔw ye mɛ n'a b'a fɔ a kana fɔ ni nata ye a kana fɔ ni sira ye wa a kana fɔ ni yɛrɛ yirɛ ye a kana fɔ ni ɲɔgɔn kuru ye a kana fɔ ni ɲɔgɔn gilitigɛ ye a y'a fɔ ni tiɲɛ ye an ka se ka balo hɛrɛ la wa kira bɛɛ welela ni nin kuma ye o tuma muhamadu taara k'o kuma in ne to yan o kuma in ne bɔra kira ka minɛ kɔnɔ bi ka diinɛ tɔ kɛ yɛrɛ yira yaada ni yɛlɛla telew la ka yɛlɛ internetiw kan ka yɛlɛ arajow la k'u lamɛn karamɔgɔw sɔ jalen ni kumuni bi kuma na a ka haramuya min bɛ ka kuma ala nɔfɛ o dɔgɔyara an bɛ to ka sira fara aw ye sɔn a ka karamɔgɔ bɛɛ lamɛn n'a y'a bɛɛ lamɛn komi a yɛrɛ tɛ bagan ye ala ye hakili don an bɛɛ la ala ye kodɔn dɔ d'an bɛɛ ma e yɛrɛ b'i ta f'a dɔn nin ko in kɔnɔ n'o tɛ wajuli ma se nɛnina o ala ko ka jogo juguya dabila ka ɲuman kɛ o sera ɲɔgɔn dɔgɔya wa ala ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka balimaya dɔn ka sindiya dɔn cɛ k'i tile muso 2 ni ɲɔgɔn cɛ muso ka kɛ laadiri ka cɛ bonya den kana kɛ dangaden ye o sera maa nɛnina mɛ n'i y'o kuma fɔbaa kɛlen ka nɛnni kɛ ka b'o yɔrɔ la a tɛ kuranɛ nɔfɛ bilen fiyewu an bɛ to ka sira fara karamɔgɔw ye vraiment u k'a lajɛ n'a ko ala n'i sigira ko ala ka micro kɔni na n'i sɔnna min b'i kɔnɔ k'o fɔ mɔgɔw ma k'a sɔrɔ i ma ala ta fɔ i ye ala janfa o tuma k'a fɔ an kanuɲɔgɔn bɛɛ a n'an dɛmɛbaa bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ mago bɛ ala la aw ka ala lajɛ ala tɛ foyi ye fo kuranɛ wa kuranɛ tɛ foyi ye fo muhamadu wa muhamadu ma foyi fɔ an ye ko ala ko an ka kɛ ala ko an ka dabila sunkalo in dira an ma de ko ka na an entraîner ka n'an bila baara ɲuman la n'a fɔra sisan izani ko balontan bɛ mali ni jamana dɔ an ka entraîneurs bi joueurs wele k'u former yanni balontan cɛ o tuma sunkalo ye entraînement de ye silamɛw ka kalo ko an ka entraîner k'an dege ɲuman la ko ka ɲuman dabila ko k'an dege ɲuman dabilali la ko walasa ni sunkalo sara juguman dabilali ka nɔgɔ an bolo sunkalo la jisuma min ye haramu ye k'i to sun na i furu ɲɔgɔn gɛrɛ ɲɔgɔn ye haramu ye k'i to sun na dumuni ye haramu ye k'i to sun na mɛ ala dun ko an ka sun wa ala dun ye diɲɛ d'an ma nin ko ninnu na mɛ ala ko haramu dun i ka k'i to sun na ko kun t'a la dɛ ko n'e sera ka haramu dabila k'i to sun na ka halala dabila k'i to sun na ni sunkalo sara ko haramu fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ se ka jɛ a bɛɛ kɔ sunkalo yɛrɛ jaabi ti sɔrɔ sunkalo la parce que sunkalo ye entraînement kalo de ye haramu dabila kalo tɛ halala yɛrɛ dabilali kalo ye sunkalo ye ko ka anw dege ɲumanya la ni sunkalo sara sa o tuma ni e y'i jigin ka furu la muso ka sɔn ka cɛ janfa e ka su ma minɛ ni sunkalo sara sa muso fila bɛ cɛ min kun e sɔnna k'i jigin ka dɔ tɔɲɔ ka di dɔ ma e ka su ma ɲa ni sunkalo sara nin ka sa ni den min kɛra dangaden ye tuguni e ka su ma ɲa ni sunkalo sara ni faama min kɛra so namaratɔ ye e ka su ma ɲa sunkalo salen kɔ ni mori min sɔnna ka mɔgɔ dɔ faga e ka su ma ɲa parce que su kun ye ka n'an dege ɲuman la an ka siran ala ɲɛ an ka se ka ɲumanya kɛ ko ka jogo jugu bɛɛ dabila sa tɔ kɔnɔ pour que k'o baara nɔgɔya ala ye su de di ko k'an entraîner kuranɛ kɔnɔ ala ko an ka seli ko seli bɛ mun ye a b'an bɔ jogo jugu la k'an bɔ kɔngo la ka gɛrɛ ala la ko seli ye jogo juguya fura ye bon ni seli bonyana a n'an bɛ min furakɛli la ala n'o ɲɛna o ka bon seli yɛrɛ ye président bɛ palais la gardiw bɛ k'a kɔlɔsi dugu ma o tuma seli ka bon
mais seli ye gardien de seli ye jogo ɲumanya ka garde corps de ko k'a kɔlɔsi jogo juguya kana se ka kɛ adamaden fɛ o de la sɔgɔmada fɛ n'an kununa ko an ka jogo fila kɛ o tɔgɔ fajiri ko n'o kɛra an ka taa baarakɛyɔrɔ la yanni ka don namara ni jafa kɔnɔ seli fana b'i wele yanni ka don jafa ni namara kɔnɔ lazara b'i wele yanni ka don sunguruba ko ni namara ko ni jafa ko la fitiri b'i wele yanni ka don namara la safo b'i wele ko safo kɔfɛ sunɔgɔ b'i wele sini ko k'i kunungun i ka dɔ kɛ kun foyi t'a la ko silamɛ kana se ka walejugu kɛ nin waati si o ye sun yɛrɛ ni seli classement bɛɛ ye o tuma ni ye seli classement ye su fana nana kun ko fɛn o fɛn bɛ bɛn an ye dɛ ko k'olu dabila dɛ ko n'an sera ka minnu bɛ bɛɛ dabila ko min tɛ bɛn an bɛ diɲɛ kɔ san kalo 11 kɔnɔ ala y'a ye sa an ka baara ka bon n'o ye an ka butigi feere an ka baara ka bon an ka bagan mara an ka baara ka bon an ka sɛnɛ ala ko baasi tɛ o a ko f'a ka jaga di n'i ka bagan sera nin hakɛ in ma ko diyagoya bilen la dɔ ka bɔ a la k'o di dɔ ma jaga ni ala ma n'i ka ɲɔ sera nin hakɛ in ma dɔ bɛ di ala ma ko parce que aw jɛna ala kɔ ko k'a ɲɛsin a ka baara ma fo an ka fɛn dɔ bɔ a ka baarakɛfɛn la k'o di ala ma o b'a sanuya k'a ka baarakɛfɛnw sanuya wa n'an m'o kɛ n bɛ balo jigin a kan dɛ o jaga ye nin bɛɛ nakun ye ka adamaden encadrer k'i bila ɲumanya la ka adamaden encadrer k'i tile ka adamaden encadrer k'i jogo dilan ka adamaden encadrer k'i gɛrɛ ala la k'i encadrer k'i sanuya nin bɛɛ kun ye o de ye o kɔfɛ dun mun nana kun o de ye hiji ye hiji nana o tuma hiji kun ye jumɛn ye ko silamɛw ka b'u sigiyɔrɔ la an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ rendez-vous alikaba la n'an bɛɛ sera yen aw ye finmanw ye ninnu ye jɛmanw ye ninnu ye bilenmanw ye an bɛɛ k'a ye ko nin bɛɛ bɛ tulo bɔ la ala nɔfɛ aw b'a dɔn sisan ko hali n'aw ka dugu bɔra ala ko la ko cɛw bɛ ala ko la ko ni mɔgɔ y'a ye k'a place tɛ fɛn o fɛn na ko adamaden b'i tile o la hiji kun tɛ foyi ye an k'a dɔn ko ala ka kabako ala kira ka kabako ani kira tɛmɛnenw ka kabako ani k'a dɔn ko diinɛ tɛ aw ka dugu dɔrɔn ye ni silamɛya ye fɛn dumanba de ye mais a yɛlɛmana k'a tura a kun kan k'a kogoya bɛɛ ye n'i yɛrɛ ni silamɛya yɛrɛ kuma ye i yɛrɛ bɛ siran i yɛrɛ ye danaya kuma tɛ yen bilen dɛ parce que i mana fɛn o fɛn fɔ dɔ y'o fɔ silamɛya tɔgɔ la ka tiɲɛni kɛ i mana fɛn o fɛn kɛ dɔ y'o kɛ silamɛya tɔgɔ la ka tiɲɛni kɛ i mana danaya kuma o danaya kuma fɔ dɔ ye nin fɔ yan ka tiɲɛni kɛ o ye nin fɔ yan ka ɲinini kɛ o tuma pour que k'i kisi o bɛɛ ma e ka bɛɛ jateminɛ ka taa i yɛrɛ b'i ta fa dɔn ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ a ko kira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ko nabi rahma kira hinɛbaa don ko muhamadu ye hinɛbaa ye muhamadu ka diinɛ ye hinɛ diinɛ ye yafa diinɛ jogo diinɛ kira mana ni foyi ye diɲɛ na adamadenw ka balo hɛrɛ la wa bɛɛ ka balo hɛrɛ la i ka sira fɛ n'i dara ala la i bisimila i ye silamɛ de ye na misiri kɔnɔ ni maa min nan tɛ ala la hali n'o k'a tɛ ala fɛ baasi tɛ silamɛya ka tɔɔrɔ foyi tɛ s'i ma fo n'i wulila ka nangari silamɛya la ɔ mɛ n'a fɔra ko maa si tɛ balo dugukolo kan n'i ma k'an da ye ala min yɛrɛ y'an da n'o ye jahanama da k'ale jinɛ dilan n'i ko ko maa si tɛ balo ala yɛrɛ dun ye kafiri bila dugukolo kan ka silamɛ bila a kan ka nafigi bila a kan ka jahili bila a kan ka jahanama jɔ k'ale jinɛ jɔ ne ko maa si tɛ taama ni silamɛ tɛ ka b'o yɔrɔ la o ye place ye hali ala yɛrɛ ma jɔ ye o tuma nin diinɛ in ye diinɛ de ye diinɛ min nana bɛɛ kofɔ ka jogo kofɔ o tuma nin kaloba in sa an balakaw bɛ barajiba sɔrɔ nin kalo in na n'u ka baara ye jɔyɔrɔba bɛ musow bolo nin kalo in na fajirida fɛ olu de bɛ wuli ka suguriw labɛn ka dumuniw labɛn ka cɛw dalen to sunɔgɔ la n'u tilara u bɛ taa cɛw kunu an bɛ sɔrɔ ka na dumuni kɛ ka do k'an da olu bɛ tila ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n'an wulila kun olu bɛ tila ka jiw labɛn ka d'an ma an b'an go ka taa baarayɔrɔ la nin y'u ka baraji sɔrɔyɔrɔba dɔ ye ɔ ni muso min sera ka nin sunkalo tile 20 ta in kɛ i nisɔndiyalen i cɛ kɔrɔ yafa ɲininen cɛ fɛ ni jogo ni hinɛ ni makari i b'i ka suguri tobi n'i kɔnɔ jɛlen ye n'i nisɔndiyalen ye bilahi baraji b'i ye maa si t'o dan dɔn mais an ka muso wɛrɛ caman k'u to tobili yɛrɛ la cɛ yɛrɛ dalen bɛ sunɔgɔ la i yɛrɛ tulo bɛ i duguba k'a la walima i nɛni k'a la walima i dɔgɔlima k'a la o tuma ka b'o yɔrɔ la ne ba i tɛna nin yɔrɔ sɔrɔ i ka baara la ala kira ye muso ɲuman taamasiyɛn fɔ a ko muso ɲuman yɛrɛ misaliya foyi t'a la ko fɔ alijinɛ muso ɲuman misali ye alijinɛ de mais alijinɛ de bɛ ka ɲini an fɛ an
amiga seli ka aljina nyini amiga shu ka aljina nyini amiga jagadi ka aljina nyini amiga hiji ke ka aljina nyini nimbe kuye aljina mingwe kira yo misali ke musulmai Allahu akbar kira masonga aljina misali yani etaji ama misali mobili aya misali de bimana ni horo musulmai wallahi sigatala ebe musulma do musulma de musulma chefe muso kera chefe idde mu chewda wani keri chefe ibi kuni chega sorobe wallahi sangare muso kanga kuni chega soroy afidini fara mabaka ka ke chefe ka bla fe be safe muso ya fabla chede kama muso yi babla chede kama muso ya ka kabla bla chede kama wa fi ka do ni ijamu e trawore ni ndu ngono ya iye muso de yanduti wudu ye sowde wallahi opma e jamu du ye trawore inna me trawore de shiya iraya ni jamu klubali yanduti dunde klubali enna me klubali la ko de shiya iraya opma horomuso beka bli kun la ku ye jamu mi yede ibiga ta chala sigi yoro mina ibiga ta shiya de iraya wallahi ni tara nyumange o yi shiya ni tara mbogodo yi chela o yi shiya opma kana songa ki shiya buruja ba e jienfe hali jogo man Allahu akbar beka ngagli tonna opma aw dame anaka kabla choya anaka du choya ana moka choya ana mamuso choya o bede ayere ka demaya sigi choya aka chala sigi yorola opma ibi jija ni jamu miye ibi jija ka ke jamu nyumaye ka ke furke ba nyumaye furke ibokolu ka to udamela Allahu akbar parce que etike shia doy izan ne sangare de ne ka muso furu mi estribe anana ngaso ne ko mi amasoma abi estribe be ko wayi wallahi o kele bi mva o bela no kara mo nyuma fone abi estribe to be jaye wa ni ku estribe ni che ma fo an murange ko me keta fo mashima ko murange kanama ka fro shiya ka me ka bugu dala so wallahi e bawadi opma muso kan ga ke chefe muso kan ga che bere bere ka kuma chefe ni sabali ni munyuwe chete fengo feve o pedabla nanga muso kuma bi ni ga chew faga chebi shi ka kuma ka kle ka kuma parce que chew chego bi go kuma konde kuma fe ka kuma de fo kuma ki faga bon musulma dunga nga nyini ka do chebe move ate move ibi furla sa joli hali bi nebe min fe to do ali ni baga do nyanzro an yon fam wallahi ni michi da jardabala wala mo wotro ka falla wotro la ni ya bugo ka do ninge ni ko ma ko kururu abi munge abijo ni ko ngata abi munge abita mais no e dandan ve min te fengala ma fiu hakli fitini be mina oyo ala e min da ka hakli kwalo duila ambe furla santane ko hali bine so jame ngaso est ce que barka nyinne ay bo kabo yoro le ba do abi mo jigitike o bamba nyina ambalaka o fe ni kle bora kaba ala projet fenyable wallahi déjà anye tietigu wiye ka tietigu mangame ka tietigu ka bare ka muso nyimo wiye ku ka bare ku ka dinmo yi ni gine mora wara tew e ka ti shuli che ka dowlo ka dama ke bawadi me sonja ani duzukashi an muso wara ka yele ni we yella iba toro e che soro di olu bolo ni che toro la o de ala kale ka chen de me wallahi ko che bu ko soja ko fo ala ku nga chen de me al ni che toro soro ni che gele soro o de kadi muso jugu do we ko parce que ko fo ala ku nga chen de me me ka soro ne ba ni che toro la ni che toro soro o tiga here o tiga here bo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako muso jugu ti che na fa do abada ko fo do vla me ka do flash te here Allahu akbar me ko kele che ka futani kele ko muso jugu bi che valeur do mojme ko kuma mina ni muso jugu kono wura na kala de wala pew abi che na fa do Allahu akbar ni kala de wala ko la datina ble kallabo tible era ko ni zene dongola ble fi ko le desale ibi che valeur do Allahu akbar ama aflana ko ni che shu dara do mi kasange kono o do ko muso bi soro ga do ko bele kuma le bulu Allahu akbar sangare aw tise ka che valeur do bada fo che shu dale ibado yoro ko ndakuna jayda wallahi bunya mimi ka chedo sutura mimi ka chedo dana mimi ka chedo ala valeur mimi la chedo mais no nege bora ela e mo to la fogo soja dungulu katati ka deunti ala wallahi ka boko do da wallahi aw de kan ga dew mara mais ni e masaka chemne ganya ala demsanu ti famne ganya wallahi hali dew fatana fa nege shite dew nabi abe bajugu ka baray fado bituga debasi di muso ma ko ka ninge dewi oui ni o ke muso nyuma na o kai me ni o ke muso jugula ba ke dew ne ko ale bi ka
wallahi n'o kɛra kuma denw bɛ mɔni ba kanu ye u bɛ fa bila o kuma a bɛ jigin denw kɔnɔ ko kabanw fitinin an fa bɛ to ka an ba bɛ to ka sabara san ye a bɛ finiw san ye k'an fa tɛ foyi k'an ye k'a sɔrɔ fa bɛ k'a bɛɛ kɛ ba ye nka ba bɛ k'a bɛɛ dogo ka nafigiya kɛ k'a sɔrɔ hɔrɔnmuso ɲuman hali n'i taara fɛn san i den i b'a fɔ ko i fa de y'a san pour que den ka se ka fa kanu muso ɲuman de bɛ den dege fa bonyanni na muso ɲuman de bɛ den dege fa kanuni na muso ɲuman de bɛ den dege fa barika ɲinini na muso ɲuman de bɛ den gɛrɛ fa la n'an ka muso jugu de bɛ den mabɔ fa la n'a ni den fɛrɛla dɔrɔn a b'a fɔ ko i fa tɛ mɔgɔ ye dɛ ko hali hinɛ kelen t'a la a bɛ sɔrɔ ka nkalon tigɛ tigɛ ka taa ten ko minnu kɛra k'a b'an tɛ fɛn kalama a bɛ sɔrɔ k'o lakale nin bɛɛ kun ye bi ma na den ka se ka ba fa la o tuma an b'a fɔ an balakaw ye ko ala ye hakiliw dayɛlɛ nkalon tɛ taa bilen tiɲɛ yera ka ban an ye tiɲɛtigiw fana ye an ye musow ye minnu y'u cɛ sago kɛ an y'olu denw ye o tuma an y'a mɛn histoire la ko tɛ bilen dɛ an yɛrɛ y'a y'an ɲɛ la e yɛrɛ k'i jija ka kɛ sabalibaa ye a tɛ fɔ muso si ma k'i seri cɛ la e den ka se cɛ tɔw la o tɛ kɛ fiyewu wa a tɛ fɔ muso si ma ko muso in ye ŋana ye a den ka kɛ ŋana ye o tuma a ye sabali muso min bɛ so kɔnɔ ni cɛ b'i dɔgɔya cɛ b'i kɔrɔfɔ cɛ k'i kɔrɔfɔ ye valeur de ye bilayi ni cɛ y'a dabɔ i da la bilayi hali a ka sokɔnɔ wulu a t'i ka dumuni dun muso valeur ye cɛ k'i kɔrɔfɔ ye ni cɛ da ma se ka don e da la nafa foyi t'i ka sigi la fo cɛ k'i kɔrɔfɔ i ye nin kɛ nin man ɲa nin dabila o de ye hɛrɛ i kan i ye nin kɛ tan nin man ka fɔ tan o de ye hɛrɛ i kan kana to ka nin kɛ tan o de ye hɛrɛ i kan mɛ n'i y'o kɛ dɔw la dɔrɔn a bɛ tile 3 kɛ a tɛ kuma si fɛ parce que ko o don nin kɛra tan n'o kɛra sa muso jugu b'a fɔ ko k'a ɲɛ tana ye ne bon n'o y'a sɔrɔ fila b'i kun ka ban o y'a bannen min bɛ ka erreur kɛ dɛ ale t'a ka fili ye dɛ ale b'a ye de ko tuma bɛɛ ko cɛ bɛ nɔfɛ mɛ k'a sɔrɔ cɛ bɛ e de ka hɛrɛ nɔfɛ i dilanli nɔfɛ tiɲɛ nɔfɛ mɛ a b'a fɔ de ko kabi dɔ wɛrɛ nana cɛ mago foyi tɛ ne yɛrɛ la bilen ne ka fɛn o fɛn o bɛɛ kɛra juguman ye o tuma i tɛ se ka kuma bilen yɛrɛ i b'i sigi ten sa ale b'a tɔ bɛɛ tiɲɛ ka taa ala k'an kisi o ma o tuma nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛ an ka ko dɔw lajɛ an yɛrɛ fɛ nin y'an bɛɛ sigilen ye salaw kɔrɔ yan n'an bɔra yan sisan mɔgɔ min ni kaburu ka surun an cɛla yan ala de b'o tigɛ bɔn fɛn min si dɔn tɛ saya la an ka sabali ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ni kelenya kɔnɔ ayi muso fila bɛ cɛ kelen kun a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛ du kɔnɔ a bɛ to dun daga kelen na a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dutigi kelen du la a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i bɛ ye cɛw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bonya yan dɔ bɛ ji ta k'a kɛ mɔgɔw tɛgɛ la kelen kelen bɛɛ b'i tɛgɛ ko an b'an sigi an bɛ dumuni kɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ mɛ n'i jiginna n'i taara musow ka yɔrɔ la i b'a sɔrɔ o contraire don ɲɔgɔn bonya tɛ yen min mana min ɲɛ o b'o de kɛ wa n'i kumana i maa fara bɛɛ kɛ aw de bɛ se ka du dilan koyi ni muso ɲɛna dɔrɔn o y'a bɛɛ ɲanen ni muso fana tiɲɛna ala k'an kisi a bɛɛ bɛ tiɲɛ o tuma a ye sabali a ka den ninnu lajɛ ko barika bɛ ɲini aw de fɛ ka don ninnu na a ye sabali a k'a kɔw lajɛ a ye sabali a ka sini lajɛ a ye sabali a k'a baw lajɛ a baw ye tɔɔrɔ minnu kɛ a faw bolo o dogolen dɛ i yɛrɛ ba bɛ tɔɔrɔ min k'i fa bolo furu la i yɛrɛ b'o ye dɔɔnin tɛ o tuma dɔ hali i fa bɛ ko dɔ k'i ba la a tɛ bɛn i ma o mɛ i ba ye sabali o kɔrɔ fo k'i wolo mɛ ne ko e ma jɛnɛya foyi ye foyi tɛ se ka k'e la k'e tɛ jeni foyi ye ko k'e to ten o ma e ye jɔnni ye ka b'o yɔrɔ la i b'a dɔn i bɛ se ka to ten mɛ i tɛ barika sɔrɔ o tuma o la a ye sabali an ka cɛw minɛ ka ɲa ka cɛw bɛrɛ bɛrɛ muso ɲuman ye muso ye n bɛ segin a kan min b'a cɛ fɛ wa ni muso kɛra a cɛ fɛ a bɛ kun ni cɛ ka sɔrɔ fitinin ye ni muso kura ni o ye muso bɛ cɛ bilasira fɛn bɛɛ la wa n'a ye fɛn o fɛn mɛn cɛ kun kan a b'a fɔ cɛ ye bonya kɔnɔ mɛ an ka musow bɛ masiba de mɛn kun kan ni balaw k'u sigi k'i kɔnɔ f'i ka yɛlɛ a balaw kan ka sɔrɔ k'u sigi baro la ko ne kun y'a dɔn yɔrɔ a kɛra kojugu ye dɛ denmisɛnninw ka lamɔ de b'aw bolo yan ba ye fɛn bɛɛ de ye ni y'o f'i ɲɛna a bɛ fɔ de ni mɔgɔ min bonyana a bɛ fɔ de ko maa ba o ye ba bonya ye dugu mana bonya fo mɔgɔ duguba o ye ba valeur ye ni mɔgɔ min tɔgɔ ko Usumani n'an fɛ k'a tigi bonya an b'a wele ko ba Usumani o ye ba bonya ye wari mana caya a bɛ wele ko wariba o ye ba bonya ye nafolo mana caya ko nafoloba o ye ba bonya ye baji o ye ba bonya ye bafulu bɛ kuma lase mɔgɔw ma o ye ba bonya ye baraji o ye ba bonya ye nin bɛɛ bonya fara bɛ ɲɔgɔn kan baw de la mɛ ni a tiɲɛna dɔrɔn fɛn bɛɛ ka kusa n'a ye o tuma an b'a ɲini an balakaw fɛ u ka sabali bon musow ka défaut yɛrɛ ye min ye ne bɛ min dɔn o fɔlɔ o ye dusu bonya ye an ka muso in caman dusu ka bon
o folo flana tellement que a muso do dusu ka bo ngani yɛrɛ de ma semble fiyo boni muso ngani cɛna dɔrɔn dengo bana iti foyi wolo min bɛ kɛ ɲuman ye wallahi o do sangare muso jugu ti foyi wolo diɲɛna min bɛ kɛ ɲuman ye wa mɔgɔ ka juguya yɛrɛ bɛ daminɛ ni dusukun de Allahu akbar wa muso ka juguya bɛɛ bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn waleya dɔ kɛra cɛ fɛ sisan a m'o faamu bon a ma yafa cɛ ma k'o to yen a ko k'a b'o ɲɛɲini a yɛrɛ fɛ wa a ma cɛ ɲininka a ma ɲɛ sɔrɔ o la a y'o kɛ fɛn dɔ a yɛrɛ fɛ o tora a kɔnɔ ye o marala ye a ye a muso wɛrɛ ye fan wɛrɛ fɛ ko wɛrɛ la kun a y'o fana lajɛ tuguni a y'o mara a kɔnɔ ye cogo wɛrɛ la c'est à dire a ye fɛnw de fara fara ɲɔgɔn kan ɲa jigi a t'u ɲɛ dɔn a b'u ɲɛ ɲini bon k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu bisigiya k'olu kɛ fɛn dɔw ye a si tɛ tiɲɛ ye o de filɛ ka dugu tiɲɛ k'a halaki ta n'o kɛra dugu jɛ o dugu jɛ a ɲɛda nɔrɔ bɛ tiɲɛ ka taa de n'o tɛ muso yɛrɛ ŋaniya tɛ se ka ɲɛ fiyewu ka muso ɲɛda kɛ komi a ma deli ka seliji ta o tuma an k'a lajɛ an k'an ŋaniya ɲa an ka sabali an ka duman fɔ an ka kuma ɲuman fɔ cɛw ye ka kuma ɲuman fɔ denw ma muso o muso bɛ den danga b'o kan an ka muso dɔw bɛ den neni mana ban pewu fo ka den daga o kojugu de ye daga ye kojugu de ye fɔ muso dɔw yɛrɛ b'a fɔ den ma ko nin ye e y'i sacogo la bon imagine fɛn min kan ka e ta sini e mana dɛsɛ min kan k'i ta min kan k'i ko k'i jɛ min kan k'i ta k'i da kaburu kɔnɔ e ko nin y'o y'a sacogo la e kɔ la yan i dimine sɔɲɔ o sɔɲɔ y'i bila o la o b'i mago sa a ye sabali bon ani ka den neni fo ka don cɛ la den neni tɛ ko o cɛ neni de i ni maa caman ye u b'a fɔ k'ale dɛsɛra a ka mara la k'a dɛsɛra a den la i ma dɛsɛ i den na o ni cɛ o cɛ muso y'i janfa i tɛ se den la n'o tɛ a ti ku den dɔ la ka fa janfa parce que ni den nana sigi ba kɔrɔ ko fa tɛ mɔgɔ ye ne ko i dabɔ na n'i ye nin fɔ min nɛ tigɛ ni mɔgɔ t'i fa la ni jɛn'i bolo fɛn kɔ a bɛ dilan o mais n den b'a fɔ ale mɔgɔ tɛ fa la k'ale jigi bɛ ba kan ba b'a fɔ ɔhɔ k'ale jigi ye den ye ko fa tɛ mɔgɔ ye dɛ i kɔlɔsi i fa la bon ni den min n bamuso kɔni y'a fɔ den ye k'i kɔlɔsi i fa la e tilala k'i kɔlɔsi i fa la ka tugu i ba kɔ ni janfa da ye o tuma k'a fɔ baw ɲɛna an ka sabali ko an bɛ examen de la a b'a faamu cogo min na nin y'an ye defu sali kɔnɔ a b'a faamu cogo min na cɛlasigi ye examen de ye bagi o tuma a bɛɛ n'an bɛ bagi de la sisan résultat bɛna bɔ bɛɛ bɛ kɔnɔ ta koyi bɛɛ bɛ jigin koyi nka bɛɛ den tɛ k'a ye bon pour que k'i den k'a ye i den tɛ k'a ye abada k'a sɔrɔ i bɛ RFI la so kɔnɔ muso RFI bɛ tasuma kɔnɔ parce que muso dɔw bɛ yen n'olu cɛ donna so kɔnɔ k'u b'u da ka ban a bɛ cɛ kunu o wuli k'i sigi dɛ i kɔrɔkɛ dɔ y'a kɛ tan bi so kɔnɔ yan dɔgɔnin dɔ y'a kɛ tan bi wuli an k'o kuma kɛ e wulila i ma wuli o o ye mansin kɛlen k'i wuli sa dɛ fo fajiri ka wele i tɛ sunɔgɔ bilen a bɛ si ka kuma i kunna ala tɛ nin fɛ ala tɛ nin fɛ muso jugu cɛ tɛ si sɔrɔ hali ni ala ye si di ma a bɛ tigɛ parce que dɔnni yɛrɛ bɛ k'a jira bi ko si ye fɛn ye min kan ka kɔlɔsi de waati bɛ k'o la dɛ mais ko dɔw bɛ kɔlɔsi de ni nazaraw ye moto dilan sisan k'a fɔ ko nin moto in kan ka san hakɛ in kɛ boli la k'a tɛ tiɲɛ ni e y'i ta boli i t'i tulu falen i t'i sanje k'a la i t'i foyi k'a la a b'o kɛ yan motɛri bɛ jɔ ni ye hali kalo 2 mais o kɔrɔ tɛ ko moto in tiɲɛna koyi e de y'a diyagoya tiɲɛ o ko ninnu bɛɛ tɛ de muso a ye sabali a ka barika ɲini a ka cɛw bonya ani den woloma muso o muso bɛ den woloma so kɔnɔ o de ye muso den da ye denmisɛnnin ninnu bɛɛ de y'an ta ye n'i y'a bili kɔnɔ ko dɔ y'i ta ye ka tɛmɛ dɔ kan o y'i bitɔ de o ye bitɔ ye dɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bonya n'o kɛra an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ n'o kɛra an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ kuma laban ye min ala ko atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ an kana fara bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ dugawu jaabi sariti fɔlɔ a ka bɛn ni bɛn tɛ yen dɔrɔn ala tɛ wa ni ɲɔgɔn bonya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ muso fɔlɔ du muso fɔlɔ n'o ɲana n'a ɲana o de ye du ba ye n'a ɲana cɛ ba don n'a ɲana cɛ terimuso don n'a ɲana cɛ kɔrɔmuso don n'a ɲana cɛ dɔgɔmuso don n'a ɲana cɛ denmuso don n'a ɲana a furumuso don ale de ni cɛ bɛ jɛ ka muso tɔw dilan ka denw dilan nka n'a ma ɲa n'a ma ɲa poisson don dɛ o tuma an ka sabali wa hali muso filanan nana o ma ɲa a caman ye fɔlɔ ye cɛ ko bila n'o tɛ n'a fila bɛnna ni filanan nana n'o ma ɲa
sigi bi gɛlɛya bolo dɛ o tuma an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn bonya walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ala ma ɲɛnamaya in ye fu de ye waati kunkurunin étage jɔ ninnu tɛ saya bali o mobili sira tɛ saya bali muso furu tɛ saya bali furukɛ don tɛ saya bali mais mɔgɔ bɛ mun ne la ɲɛnamaya baara kun tɛ saya furakɛ o ɲɛnamaya baara kun ye ni saya ma bɔ bi sini an bɛ sutura n'o tɛ n'i y'a dɔn i bɛ sa bi i tɛ tɛrɛ sa fiyewu mais n'i ma tɛrɛ sa k'a jɔ ni saya ma kɛ bi a ma kɛ sini a ma kɛ ɲinɛ fo a kɛra san 20 ye i b'o san 20 kɛ maɲumako la pour o kana kɛ an b'an cɛsiri ka baara kɛ pour que an ka se ka balo hɛrɛ la ni saya kɛra o k'an sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ ni saya ma kɛ hɛrɛ o tuma an kɔni o n'an sɔrɔ yan mais n'an y'an sigi ten ko an tɛ foyi ɲini ko limaniya ni ala m'an fa joona an bɛ tila ka wuli an tɛ fɛn sɔrɔ bilen o de y'an ka cɛsiri kun o tuma o la kana an ɲɛ da aw kan ka na foli k'aw la ka dakuruɲɛ fila fɔ ka ɲɔgɔn hakili jigin yanni don dɔw cɛ n tɛ don dɔ nin bɛɛ bɛ ban o tuma an bɛ dugawu kɛ du in ye ka dugawu kɛ sigi bɛɛ ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ ye nin kɛnɛ kan n yɛrɛ karamɔgɔ a seyidi sherifu usman marani hayidara an b'a fo yan ka hayidara barika da ka waleɲuman dɔn ani cɛ waledenw kalanni na ani cɛ an bilasirali la nin yɔrɔ in na k'a ka denbaya sanuma fo tani jara n'a dɔgɔninw nin kɛnɛ in kan k'u fo kalanden kelen marali sɛgɛ min b'a la an yɛrɛ b'a dɔn mais ka se ka an maa miliyari fara ɲɔgɔn kan k'an mara o barika de ye an b'u fo yan o kɔfɛ an karamɔgɔ sherifu amadu tiyɛni hayidara a n'a dɔgɔninw nin kɛnɛ in kan an b'u fo a n'an ka jamiya tɔnden bɛɛ kɛnɛ in kan an b'u fo o kɔfɛ an ka seda bi yan n'o ye fatumata tarawele ayiwa famata zaraw o kanubaw a n'o gurupu tɔndenw a n'o dɛmɛbaw o musoba dɔ bi yan n'o ye ayiwa an ka maramu fɔlɔ ye komi ala ko an ka ta 4 ale ye fɔlɔ ye ala y'a garisɛgɛ n dalen b'a la fatumata tɔgɔ limana min b'o la o tɛ bi ko jango famata zaraw kanubaw ale kɛra fatumata zaraw ye a tilala ka a kɔ tɛnku cɛkɔrɔba min na seyidi sherifu usman marani hayidara o muso seyida fatuma kɛra a dagawuli n'a teri u tugura ayiwa fatumatu min kɔ n'o ye seyidina ale ka fatumata ye olu ye limaniya batigɛw ye o tuma an dalen b'a la nin kɛnɛ ninnu ni nin dɔbɔ ninnu na a bɛ dugawu k'an ye ko tɔw la muso tɔ ye damadama ye an bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ kan yan a kɛcogo ɲuman yɛrɛ ye min ye an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'an bila o siraw kan fɛn o fɛn n'a kelen ɲɛna fila bɛ ɲɛ ni kelen ye ni fila ɲɛna saba ɲuman ka ɲi o ni saba ɲɛna 4 ɲuman ka ɲi komi muso furu in mɔgɔw bɛ ka kɛ min ye a n'o ka jan u kana siran siran tɛ saya bali an k'a ta sisan n'a taara e yɛrɛ de bɛ jabajɛ yan ni cɛ o cɛ dara muso kelen na n'i dara kelen na hali i denw bilahi i buraw mi i neni i denw neni fo k'i neni i sigilen n bɛna ɲɛ f'i ɲɛna patɔrɔn bɛ k'a ɲɛ f'i ɲɛna sisan e ye muso kelen furu i ma dɔwɛrɛ ta o kɔ i nana denmuso kelen sɔrɔ o furula ne ma o denmuso cɛ ye ne ye ni ne kumana n'o pɛrɛnna ne b'a fɔ n ko i tɛ se ka ne mara dɛ i ba ye nin k'i fa la wa ni wulila muso wɛrɛ furu la n'a ma diya ye dɔrɔn n b'a fɔ n ko i ba ye min k'i fa la i bɛ k'o de sara ne la pour que k'i kisi o ma dɛ ni e ba kɛra 4 ma dɔ la ni cɛ bɛ se k'o fɔ kelen muso kelentigi bɛ tɔɔrɔ 3 ye diɲɛ na muso kelentigi foyi t'o bali wariko t'o la foyi hali ni bɛ si sanu kan a fɔlɔ ni muso kelen bana n'i bolo don o don i ɲɛ bɛ da janɛmɛ kan o don n m'a fɔ kunkolodimi dɛ bana yɛrɛ k'a kɛ muso banana cɛ bɛ k'a ta ka taa ɲɛgɛn na ka taa muso ko denw sigi bɛ po da la den dɔw bɛ kasi la ko dumuni i b'a dɔn don ko muso kelen furu tɔɔrɔ b'a la ni kelen ye filanan muso kelen mana taa dugu la don o don n'a ko a bɛna ntɛnɛn nali ma bɔ bilen mais a ma ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na bilen tarata don e ka taa cɛ filɛ bani o don b'a sɔrɔ diɲɛ kɔni diɲɛ kɔrɔ bɛ cɛ bolo n'i taara ka so i b'a fɔ non ko a ba salen don a bɛ tɔɔrɔ o don duman tɛ fɔ bilen dɛ o don hali muso tɔgɔ ma tɛmɛ dɔ kare kɔnɔ n'o y'a fɔ a t'o laminɛ muso kelen mana taa dugu la cɛ bɛ fasa hali cɛ ɲɛnama si tɛ sɔn ka maa ɲɛnama yɛrɛ so i ka so ni muso tɛ so
ibi wele ke b'a fɔ ko non k'a to fɔlɔ ko muso ta mɛ dugu la fɔlɔ y'a ye o tuma a b'o cogo la fana muso kelen ala y'an da an bɛ sa bon ni cɛ sara ka ko muso kelen ye n b'o fɔ mais ni muso kelen sara ka ko cɛ ye i ni yɛrɛ farala dɛ i ka muso wɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ baara b'o la fɔlɔ an ka kira ye Seyida Kadija furu a ma muso wɛrɛ furu Kadija fatura k'a to kira bolo kira kelen Kadija kelen a ye kitabu lajɛ ala kira ye san 5 kɛ a jama fariya maa si dena ko fɔ san 5 o ye kira de ye yɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ o tuma hali n'i y'a muso ka dofiniw ye a b'i ja tigɛ n'i y'a somɔgɔw ye a b'i ja tigɛ n'i donna so kɔnɔ i ja bɛ tigɛ e bɛ tila k'i sigi k'i miiri den minnu b'i bolo den fitinin ni kɔrɔbalen e bɛ se ka jɔnni furu bilen k'o bɛ se ka den ninnu mara i bɛ sɛgɛn kojugu i bɛ sɛgɛn o la kira nana ka kalanden denw de ta muso taalen kɔfɛ pour que k'a yɛrɛ sutura an ka du bolo kana taa kɛnɛma o tuma o la muso caman furu hɛrɛ b'a la wasa b'a la wa kisi b'a la parce que cɛw k'u tile ni cɛ min ma se ka muso wɛrɛ furu ko n tɛ se ka tile bon n'i ma se ka tile e bɛ se ka kisi ya kabako ye min ye fo mɔgɔw k'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ kelen ni pe n'i ma tile i bɛ don jahɛnɛma kɔnɔ bon hali n'i ma muso furu ala b'i juger n'i yɛrɛ jogo ye boli t'i saya da muso kelen furu k'a jigi tugu o ye jigi 3 ye i ye muso jigi tugu k'a fa jigi tugu k'a ba jigi tugu n'i ye muso 2 furu o ye jigi 6 ye n'i ye muso 7 furu jigi 9 n'i ye muso 4 furu o ye jigi 12 ye jigi 12 ne ni Maliki mana fatu bi hali ne ka janaja jama ka ca Maliki ta ye parce que dɔwɛrɛ tɛ dɛ muso tɔ in somɔgɔw bɛ na ninnu taw bɛ na bɛɛ bɛ kasi la ala yɛrɛ b'a lajɛ sa o o tuma o la an k'a lajɛ an ka muso caman furu o de bɛ so cɛya ka denw jɛya an bɛ sanuya ala k'a ko nɔgɔya ala ka garisɛgɛw foni ala kana an dɛsɛ ala kana an malo ala kana an lebu san caman ala ka yira an na ni kɛnɛya ye ni kisi ye ni tagan ye ni diinɛ ye ala kira bonya kama maa ɲumanw kama salli ala rasul dakuruɲɛ 2 min b'an bolo o ye nin ye o siɲɛ wɛrɛ ta an b'o kɛ cɛw kan ni ala sɔnna